Mali autorité ya sɛbɛnbɔ ka yira ka fɔ ko maa 15 ko olu kɔni ka passeport diplomatique kɔni mina minɛ la ayiwa an balimaw o bisimila ye an ka bi ni kibaruya kɛnɛ kan ayiwa kibaruya min b'an bolo kala sɔma o de ka fɔ kunu bɔlɔlɔw sanfɛ bataki dɔw carina ka yira ka fɔ ko o bataki bɔra min ye Mali ministre des affaires étrangères ko o bataki kɔnɔna la a yira la ka fɔ maa 15 bɔɲɔgɔn ko kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni ka passeport diplomatique kɔni mina minɛ la ayiwa passeport diplomatique bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ale ye passeport ye n'a kɛrɛnkɛrɛnnenya don maa dɔw kama an ka jamana kɔnɔ ayiwa o de kun na ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni ayiwa ko ni maa kofɔlen ninnu ko u ka passeport diplomatique kɔni minɛr'u la ayiwa ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka passeport diplomatique kɔni minɛli kan k'a yira k'a dɔn ka maaw la kunnafoniya an sera an kunnafoni di ɲɔgɔn dɔ ma ka ɲininkali dɔw tɛngu a la ɲininkali minnu ni o de ye ka fɔ kun juma kɛra sababu ye ka ni maa kofɔlen ninnu ka passeport minɛ u la u ye mun de kɛ walima a minɛr'u la mun de bɛ a ko in jukɔrɔ walasa ale bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye cogo min na aw ni an ka jɛ ka an kunnafoni di ɲɔgɔn in lajɛ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Mamadu Togola ye. Passeport diplomatique ye papier ye min bɛ di jamana fɛ a ka diplomatiw ma ni olu ye mɔgɔ ye minnu bɛ se ka taa jamana kunkanko fɔ jamana wɛrɛw kɔnɔ ale bɛ komi passeport dɔ ye nka a bɛ di olu ma sabula a b'u ka tagama ko nɔgɔya fuyi min bɛ kɛ aéroport la a b'a to u bɛ se ka taga o ma wa ni nin passeport b'i bolo i bɛ se ka don yɔrɔ dɔw la passeport dɔ in tigilamɔgɔw tɛ se ka don yɔrɔ minnu na o de ye passeport diplomatique ye donc passeport don min bɛ dilan kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a di mɔgɔ ma minnu bɛ se ka wuli ka taa jamana kunkanko fɔ jamana wɛrɛw kɔnɔ. Oui, passeport diplomatique 15 de annulé la ministre des affaires étrangères fait parce que service dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko service de protocole ministre des affaires étrangères la ale de bɛ passeport diplomatique di mɔgɔw ma donc a ye décision ta k'a fɔ ko passeport diplomatique 15 tun bɛ circulation na ko o passeport kɔni annulé la mais n'i ye a passeport ninnu kɔni ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a tun bɛ mɔgɔ minnu bolo a caman tun ye ministre kɔrɔw ye o la papier don min bɛ d'i ma pour que i ka se ka taa jamana ka baara kɛ jamana kɔ kan mais n'a yirala k'a fɔ ko e bɛ baara min na o baara banna ka ban e kun ye ministre ye mais i bɔra ministeriya la nin y'a kalo caman ye i bɔra ministeriya la a ka kan i ka passeport ka minɛ i la walima i yɛrɛ ka segin ni passeport ye ka taa di k'a fɔ ne tun bɛ fonction min na n t'a la mais n'i ma taa di jamana fana bɛ se ka passeport bɔ yamara bɛ jamana fana bolo a ka passeport minɛ i la o de la an bɛ se k'a fɔ ko ministère des affaires étrangères ye décision ta ka nin passeport ninnu annulé k'a fɔ ko nin passeport ninnu a bɛ minnu bolo nafa t'a la bilen. N'i ye ne yɛrɛ ɲininka n bɛ se k'a fɔ n ko passeport in minɛ kun kɔni tɛ dɔ wɛrɛ ye o de ye k'a fɔ u tɛ fanga la bilen o de la papier kɔni minɛr'u la passeport minɛr'u la i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na nka kuma min bɛ yen min bɛ k'a yira k'a fɔ ko non ko ni mɔgɔ ninnu caman bɛ yen u ni fanga man di k'o de y'a to u minɛla an tɛ se ka don o da fɛ an tɛ se ka o kuma in k'an sɔnni kɛ k'a minɛ sabula n'i ye mɔgɔ damadɔ lajɛ c'est vrai i n'a fɔ Isa Kawojim i n'a fɔ Hussein Amion Guido ni olu tɔgɔ bɛ mɔgɔw da kosɛbɛ k'a fɔ olu bɛ mɔgɔ ye bi minnu ni transition mɔgɔw man di ɲɛmɔgɔw man di kosɛbɛ nka mɔgɔ wɛrɛw bɛ ni passeport annulé na ni o dɔ ye Sida Diko ye Mohamed Sida Diko ni ale ye ministre kɔrɔ ye mais bi ale yɛrɛ ye premier ministre ka chef du cabinet mais ale fana tɔgɔ bɛ ni passeport annulé na donc mɔgɔ tɛ se k'a fɔ parce que u tɛ ka transition ɲɛmɔgɔw soutenir k'a fɔ ko o de y'a to n'u ka passeport minɛliw la. Ayiwa ni kun ye walawalali ye an balimakɛ ale na an jɛɲɔgɔnkɛ fɛ ni passeport diplomatique ko in kɔni na ka ɲɛfɔli kɛ an bɛɛ lajɛlen ye. Maa jumɛn yɛrɛ ka passeport minɛla la a ma fɔlɔ ale ye Magan Fili Dabo ye ni ale yɛrɛ kɔni ye ministre kɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔ o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ko Magan Fili Dabo muso Alimatu Dafa Konate ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen Aminata De Dabo ale fana ye Magan Fili Dabo denmuso ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye Jɔnkɛ Jara ye n'o fana ye ministre kɔrɔ ye o tɛmɛnen ka bɔ yen Karijatu Konare ni ale yɛrɛ ye Badawu ka wagati la n'o kun ye ministre de la culture ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ min ye Albertine Razo Arimala o fana b'a la
o tɛmɛnen ka bɔ yen Fanta Sibi o fana tɛmɛnen ka bɔ yen Bernadette Keita ale ni Aruna Nyang o fana kɔfɛ Mohamed Salia Touré Mohamed Sida Diko o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye Amion Gindo ye ale yɛrɛ a yirala ka fɔ ko passeport 2 de kɔni kun b'ale bolo ko o fana minɛra ale la ayiwa o kɔfɛ a bɛ laban ni min ye Isa Kawunjimi ye ko ani maa kɔfɛlen ninnu de kɔni ka passeport kɔni minɛ la ayiwa an b'a yirala ka fɔ ni maa fanba bɛɛ kun ye ministre kɔrɔ minnu ye ministre kɛ Bandawu ka fanga wagati n'o o kɛra min ye fanga min nana gila ka bɔ IBK la n'a a dira ale kɔni ma o wagati la ko ninnu tila bɛɛ kɔni ministeriya kɔni kɛ wa min ye Isa Kawunjimi ye an bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kalama ale yɛrɛ kɔni kun bɛ CNT kɔni na ni sisan ni ale fana bɔra o la ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kibaruya ka da kulo kan aw ni cɛ ko kulo ma jɔ la aw kan bɛn an ka baro da wɛrɛ la